kanye sheki sanfɛ ni an bɔlen sugu kɔnɔ renouveau matin tako filana o bɛna dayɛlɛ aw ye sisan tako filana min kɔnɔna na kunnafoniya minnu bɛna lase aw ma olu ye ninnu ye fɛn min bɛ tali kɛ don kibaru tako filana na o bɛna lase Amadu El Konare fɛ o kɔfɛ kɛnɛya kunnafoni o bɛna lase Awa Daɲogo ale bɛna professeur Yakuba Diallo bisimila o bɛna ɲɛfɔli kɛ aw ye bana min kan o de ye hémophilie ye sɔni hémophilie bana modèle min a bɛna da don la ka ɲɛfɔli kɛ kunnafoni gafew kɔni laseli olu tɛna na kɛ bisabula ka da kan bi shomelen do o la gafew tɛ bɔ Alexis Kalambiri ale bɛ bisimila Alexis ko ale ma sɔn Alexis ma sɔn min ma o laseli bɛna na kɛ anw ka bi ma weleli o ye Zumana Konate i n'a fɔ bakurubaw la an dontɔ an y'a fɔ aw ɲɛna cogo min k'a fɔ Segu ba kɔfɛ dugu dɔw bɛ yen nɔ a maaw tɔɔrɔlen don kosɛbɛ ka sababuya kɛ maa banbaciw ka waleya cɛjugu ye o la fara ɲɔgɔn kan jɛkulu dɔw bɛ yen nɔ ka bɔ ni dugu kofɔli ninnu na an bɛ na o maaw bisimila ka se ka laseli kɛ an ka bi walawalali o bɛ tali kɛ hakikan ni o ye Haute Autorité de la Communication ye Isa Kabasidi ye ale bɛna a da don o ko kungun ni a ɲɛɲɛ na bɛɛ lajɛlen ka se ka faamuyali ɲuman kɛ Amadu El Konare ne bɛ kɛnɛ to ale bolo sisan a ka tɛmɛ ni don kibaru tako filanan ye. Kuntara kana dantigɛli jante ale la Amadu kunnafoni tɔw ye jumɛnw ye tabarikala kibaruya tako filanan an m'o dayɛlɛ ni hali bi i k'a dɔn segukaw fɛ dugu min bɛ yen n'o ye wɛrɛntigila ye an da sera a ma k'a fɔ Mamadi Fɔnba ni o ye yen donso ka ɲɛmaa ye ko i k'a dɔn jatigɛwale tigilamɔgɔw kɔni taara a bunɛ a ni la a ka denbaya kɔni na ka sɔrɔ ka lajaba wɛrɛw kɛ du kɔnɔna la min yɛrɛ kɔni kɛlen don dusumakasa ye an bɛ donni min na i ko bi k'an fanga fara somaw ta kan hali bi ka dugawu kɛ badabada limaniya bɛ se ka nɔgɔya an ye ka wele bila jamana faamaw ma hali bi cɛsiri minnu bɛ sen na camanba ka fara o kan waasa maa minnu bɛ yen ni olu kɔni bɛ jamana lafasa ka jamana darapo kɔrɔta i k'a dɔn maa wɛrɛ minnu bɛ dugu la n'olu bɛ to olu ko fɔ bamanciw ye u bɛ se ka siri o walew dan na cogo min na ka bɛɛ lakana bɛɛ ka se k'i ka jamana lafasa baaraw olu kɛ n'an bɔra yen an y'a fɔ jamana gɛlɛya dɔ ye kuranko ye an bɛ waati min na i ko bi da bɛ maa dɔw ye sunatu ye dɔw ka nasɔngɔ dɛsɛli ka sɔrɔ pelenketew a ma sɔrɔla ka fɔ olu bɛ mugan sɔrɔ baara minnu na olu gulonnen don kuran la ni kuran danya nana a b'olu ka baara don galama na o maa caman dusuma kasalen don nka kuran danya min b'an ka jamana kɔnɔ a n'a gɛlɛya min bɛ yen mun fɛn yɛrɛ de bɛ kuran kɔrɔ an bɛ donni minɛ i ko bi kuran baaralaw ni minisiriso yɛrɛ ni énergie di Mali olu yɛrɛ fana b'a la ka bɔ makun kɔnɔ ka ɲɛfɔli dɔw kɛ maaw ye o kama tile filanin na ɲɛfɔli caman kɛra minnu kibaruya dɔw sɔrɔla an fɛ an ka dɔw lajɛ. Zone pour faire petit zone lotier Edem Titagne. Il y a un problème pour les sans-fela là. L'Edem perd beaucoup d'argent, branchement anarchique là, pour les sans-fela là. Parce que n'y a déterminé qu'à Tabamoko, la minimum n'a qu'à plus gros confort, qu'à deux fois Kalaba Maraou là, à Katian, plus de 90 000 ménages, branchement anarchique Bemoun. Edem qui sera contrôlé parce qu'il Titagne, parce que toute zone de compétence qu'on a. Flana est mouillé. En plein lotissement, branchement anarchique Baka. En B pour que le courant le dit. En B pour que le courant le dit. En T pour que le courant tige dollar, qu'a dit doma, ou bien que le courant tige de façon générale. Ni courant tigera mautma, au croquant de serradi. Et wana tigera fana. En B kobeke pour que le courant cana. Je sais que vous avez remarqué la réactivité de nos équipes. Aouye et Grabal incendie suit. Aya et équipe intervenant comme na. Aouye et Dar Salam incendie suit. Aya et équipe comme na. En combien de temps? L'autre jour, Citerni d'Opina ka incendie d'Oké ka nga filou teni. Kati. Aya et a choukele na. Équipe Chirou nyana ka Kouranana. Donc en B pour que ka Kouran de la population. Mais en Bemouni, en client fait, en Bemouni, population fait. Donnez-nous un peu de temps. Ayaou donne. J'ai parlé de quelques semaines ici. Je dis la dessert sera nettement confortable d'ici 2 semaines. Oh,
tabarikala kurango yɛrɛ ɲɛma ka kuma kɔni ye nin ye ko kurango ko a bɛna basigi dɔɔni min sɔrɔ a la yanni jɔwakun fila bonyanko cɛ an n'an sigi k'o fana lajɛ k'a dɔn gɛlɛya yɛrɛ de bɛ kuranko la minɛ caman bɛ minnu sɛgɛnnen don kow kɛcogo ani maaw yɛrɛ fana bɛ kuran baratu yɔrɔw bɛɛ lajɛlen la n'i taara an ka kan dɔw yɛrɛ fana kɔnɔ kuran fili kɛlen don i b'a fɔ ko fini dulonna kɔni yɔrɔ dɔw la nin bɛɛ ye gɛlɛya ye minnu bɛ i k'a dɔn gɛlɛya don kuranko la jateminɛ ka kɛ nin bɛɛ la suguba kɔnɔnaw b'o cogo la yɔrɔ caman kuran yɛrɛ ye min ye jahadi fɛn ye ale yɛrɛ maaw faratilen don a la kojugu fɔ jate ka minɛ nin bɛɛ la kuran énergie baarakɛla dɔw fana bɛ mugan minɛ kɛ maaw bolo ka kuran di dɔw ma dicogo dɔw la ka sɔrɔ n'a man kan o maaw fana bɛ yen dɔw yɛrɛ fana bɛ yen minnu ye kɛnyɛrɛyew ye olu fana ka baara bɛnnen don kuran karatuli ma nin bɛɛ ye gɛlɛyaw ye an bɛ donni min na i ko bi a bɛ fɔ min ma ko ka asɛni ka ko jɛya pasi k'a labɛn ko ɲuman fɔ minnu fana danaya dara olu kan ka ko ɲɛmaa ye ni aw fana bɛ sara ta o kama k'o wari dun aw fana ka baara kɛ o kama ka kuranko yɛrɛ dalabɛn cogo ɲuman na ka bɔ ni bisi baza la an ka jamana ale kɔnɔna la an bɛ sunkalo la laada dɔ bɛ yen maaw bɛ sukaro di ɲɔgɔn ma baara yɔrɔw la sukaro bɛ di jɛɲɔgɔnyaw bɛ sukaro di nka min bɛ yen ni maaw da tɛ tɛmɛ o kan kosɛbɛ o ye ka taa sukaro di i buranna na o yɛrɛ kɔni kɛra ko daminɛ ye ko ja ɲɔgɔn bolo fɔ k'o kɛ bi dɔw yɛrɛ la furu bɛ sa o fana ka ma buran sukaro ko yɛrɛ bɛ dan ka jumɛn na an bɛ don min na i ko ɲina Umaru Koyita b'a ɲɛfɔ an ye. Silamɛ diinɛ kɔnɔna na sunkalo kalo ale jateminɛnen don k'a kɛ hinɛ ani ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ye a bɛ kɛ sababu ye silamɛw ma u ka wulikajɔw ta ka ɲɔgɔn sɛgɛrɛ ni hinɛ waleyaw ye ani ka ɲumanw ta ka ɲɔgɔn sɛgɛrɛ o waleya ninnu dɔw yɛrɛ bɛ kɛ ka sukaro ta ka taa di burannakaw ma ni an b'a wele foroba fɔ la buran sukaro o waleya bɛ kɛ sababu ye maaw ma k'u ka hinɛ ta ka se u burannakaw ma an'u ka waleɲuman dɔn bari bɛɛ lajɛlen b'a dɔn sukaro ale nafa ka bon kosɛbɛ sunkalo kalo kɔnɔna na o waleya bi na maa caman kɛmɛ k'a ta k'a jateminɛ k'a kɛ jagoya ye min yɛrɛ la jamanadenw yɛrɛ bɛ k'u ka hakililaw di o kan ne kɔni bolo jagoya tɛ parce que bi na silamɛ yɛrɛ la a bɛ fɔ de ko ni min se b'i ye n'a se b'i ye i b'a di n'a se t'i yɛrɛ i b'a to yen nɔ foyi t'a la parce que n'i y'a ko k'i b'a sama a bɛ na ni ko dɔ ye a bɛ na ni fitinɛ a bɛ na ni balawu ye donc a man ɲi buran sukaro ko kɔni ne bolo jagoya tɛ. bon ne kɔni ka faamuyali la bonya dɔrɔn de don parce que dɔw b'a kɛ n'a y'i diya i bɛ kilo 10 ou n'a y'i diya i bɛ kilo 20 hali n'a yɛrɛ se b'i ye i bɛ se ka bɔrɔ 20 ta ka taa di buran ma n'a ma dɔ fara e kan tɛ foyi b'i la. min fi a bɛ gɛlɛya na parce que ni mɔgɔ ka ca du kɔnɔ ka sara fɔ nin cɛ na ni sukaro nin cɛ na ni sukaro e ma nin ta ma na n'a ye a bɛ na ni problème ye parce que n'i y'a se t'i cɛ ye k'a kɛ muso b'a imposer f'i ka taa buran sukaro di n somɔgɔw ma donc a bɛ na ni problème ye a dun ma dabɔ o kama a dun dabɔra baraji ɲini de kama. a yɔrɔ dɔw yɛrɛ la fɛn min kɔni ye denmuso ye ale b'a jagosa cɛ kan ko fo a ka sukaro de ta ka taa di ale falakaw ma wa ko a k'a kɛ caman ye fɛn min yɛrɛ bɛ gɛlɛya lase o cɛlakaw ma kuma dɔw la nka fɛn min kɔni diinɛ sira ye ale ye kumakan tilenni fɔ nin ko la. buran sukaro min ni an b'a bila ka taa di an buraw ma sunkalo la o ye bonya de ye ani karama de ye k'a ɲɛsin an buraw ma o fana ye jogo ɲumanya de ye o ye furuɲɔgɔn fila yɛrɛ fana o ye fɛn ye fɛn min b'u ka furu sinsin ka ka furu ka kolo do fana o dɔ ye o ye donc o kama silamɛya ni bonya bɛ yen ni maa kan ka ɲɛsin i tɔɲɔgɔn silamɛ dɔ ma surtout maa min kɛra i buran ye o tigilamɔgɔ kɛra i dɔ ye o tigilamɔgɔ k'a bonya silamɛya tɛ bali kɛ o la n'an bɛ min fɔ a la o de ye fɛn dɔ fɛn min tɛ jagoya ye fo k'a kɛ min ni buran k'a fɔ ko fo jagoya de fo n buran ka taa sukaro di yan o tɛmɛ bonya don a bɛ se ka kɛ n'i y'a kɛ jagoya ye a bɛ se ka kɛ i buran ma degun ye fɛn min tɛ maa kun n'i ko k'a k'a di fɛn tɛ maa min kun faqidu shay la yuti fɛn tɛ maa min bolo o tɛ se ka fɛn di donc an k'a nɔgɔya ɲɔgɔn bolo. silamɛya diinɛ kɔnɔna na a ɲininen don an ka ɲuman ta ka ɲɔgɔn sɛgɛrɛ wa ala yɛrɛ b'o de baraji lase maaw ma nka a fɔra de maa ka fɛn kɛ fɛn min se b'i ye. tabarikala Umaru Koyita ale ka ɲinini ye nin ye filaw ye buran ye maaw ma a ye filaw ye ɲina maa si kana wa ni sukaro ye ne de y'a danganaya di ka a kow kɛ o kɛra buran filaw de kan ka na sukaro di u buran na sisan o de ye ni ɲina sunkalo ta ye an mɛnna o de kan kabi sunkalo o daminɛ na
Umaru Keita amafo ka ni chesiri ni ikado baranyere sabate chugo nyumana sagam gani flabe ndege shekin kan minye aseto aluseni maiga o ale korobroyi ko korobro fana bani gawo ikado ujida dila musaka no dab mokoya bamana to dala ko ame korobro befo bi isomadaina anga donki baro ale kene kanana o ma chamambe mune jemu kan kanu baye katika ka prefet bola no Aruna Jaraya na ka dima ya kono ko ufana ni sokoma bi ma chamambe mu me briefing jukora sokoma dai na ka sabuge ko bi shomeledo o ka fu ya go misigene ma minge daga sumano ka bitla ko ke misu nyini na ko kono ko bega wuli ka doge do jamana me bolo minga bi ani sigiti laje an kuna foni nyinwa mu be no ya nkoro ye koro ka sumbola ka se tous les doyens munu ye kuna fondi damine na mbeka nyini ku ladigi o nanga donia maku tala folo ko ka fuli be jemu ka kene kan bi so madaina o fata smota ni bitaba ni kore maki ko bitama bane ka bandudi donc ibaruta ko flana mi datunya wala bitama bandudi anu kifo c'est la fin du match donc ibaruta ko flana bado be kita mi Aruna Adama Keita jemu kan kanu bado fana amba anga fuli be ayi ande woni ko sigina me do fana ke ale ye ko sebe sabula so jigina ngade masega balu ala ka ko fale shimana jemu kan kanu bado kita ka ba na me ko sebe anga fuli bu yal nu fana tigetu fana fe nyina ko kisera sabale sidna Umar Keita e kita ko bela jelinga la sigide groupe renouveau la yanno fem metalike kenya kuna funina o di wakati sira o kilingile na bela jelema awada nyugo aliwe na professeur Yakuba Jallo bisimila o mumabi anta keme dongodo ko shokeme ka dafa dobi ko ka faraka mala ko srate dugumin kono taxi tigu sotrama tigu personnel tigu Jakarta nanita faroka ka katakata ni faroka kana moto taxi faroka sra min te bolike anyan nenendo moto barabatigi do ye 600 ma tu bo fando be gringa mangambo mo kofe ubita iba fo fien kelenka flengolonta aywa abina fo shariatala abina fo mama dan siri ula fo akal ya maria obiseka boli yoro min obiseka boli chuka mina ani ukanga mu fini don wala sa amisra minye akana soma donola akana ke ko beki sigi kala je fon chedi kara domina ne ma somi ma oyoy Alexi Mason yoromima obe talikenna ame Alexi fo ka kenyani aka yetawi antenyina Musa Bangaliko aliribe Alexi ga jani kuma kan fra nyogon kan aunga bima wolile amena obisimlat mamna sanga ibisa basoro nege kanye shaking sanfe ayo de fonya na kafo anga bima wolile oye Zumana Konate ka bo je kuludo konnala mi yere sigira fem metalike segu bakofe dugu chamambe no dugu ni adula mautoro no ka sababu yake mabambachuka wale ya chejuguye wala fem metalike ni association ko falina katasi dugu yere sortissant mako la célibé olobolo kake kakenyeni ni wale ya nununi anga ka Zumana Konate lame ni jakulu mbela jelentola Zumana Konate ini sogama ni sogama kawa Zumana Konate eye jekulu do maye jekulu mi ni oye mamuno ni olube bo segu bakofa yan fanfe d'abord il se ka jekulu ko fanye ani akabara obena be mumawa kawa ni yenyi ngala onyi ngali jaranye ndi fo mi alla be ba bela jelen fo ube yiga foli lamne kawa jekulu nye segu ka bako fe ma menu nana sigi Bamako ya olu de jekulu sigi ka fo segu bako fe la gelea mi me segu bako fe la ka vraiment ubisi ka gulika joke chugo mi ka sika gelea ta ka buka jekulu sigile aya laje bako fe la ere la komini wolo fla ne be segu bako fe la a komini wolo fla be konna na ka laje gelea façon dume me komini nu kono ana na ye
commune wolonfila n'i y'a lajɛ a gɛlɛya bɛɛ ye gɛlɛyaba façon kelen ye a commune wolonfila ni i y'a lajɛ i b'a daminɛ Dora commune na Bangindandugu commune Bɛlɛn commune Digani commune Sama commune Farako commune ani Suba commune kaba n'i y'a commune jateminɛ maa dugu 100 ani dugu 5 de don maa 100 ani 24 o de bɛ commune wolonfila in kɔnɔ kaba a commune wolonfila n'a y'a gɛlɛya jateminɛ a gɛlɛya bi daminɛ kɛnɛyako la kaba n'a nana kɛnɛyako la a yɔrɔ bɛɛ lajɛlen commune wolonfila in kɔnɔ ni i muso n'a garijɛgɛra ko solution foyi t'a la f'a ka opérer kaba a ti yɔrɔ sɔrɔ a bɛ sa parce que dɔgɔtɔrɔso foyi t'a yɔrɔ la i bɛ se k'a fɔ ko opération bɛ se ka kɛ yɔrɔ min yalima i kana Segu wali n'i bɛna Segu fana sira tɛ yen sira tɛ Segu ye Bamaw ni Segu cɛ a maa min Segu sɔrɔ a man ca kaba n'an bɔr'o la an bɛna école sira fɛ kalansogo fana même chose n'i nana kalansogo yɔrɔ la kalanso man ca a yɔrɔw la kalanso kelen-kelennin min fana bɛ yen n'i ye defu sɔrɔ fana n'i ka maa tɛ Segu o y'o bannen ye n'i ka maa tɛ Segu i bɛna bila yɔrɔ min fɛ o y'o bannen ye kaba an nana an t'o la ka na lakanako la kaba u nana a tɔ na k'a la kaba u nana anw ka préfet minɛ ka taa n'a ye hali sini n'o ye Sise ye dama don a la hali sisan anw ka yɔrɔ dugu caman de menacelen don k'a fɔ k'u kana samiyɛ cikɛ ɲina kaba anw kɔni bɛ o gɛlɛya de kɔnɔ o ye gɛlɛyaba ye an b'o gɛlɛya de kɔnɔ kaba o kɔfɛ jɛkulu ye wulikajɔ caman kɛ an sera faamaw ma an yɛrɛ ka ɲɛmaaba n'o ye Maître Bamudu Fofana ye ale ye mɔgɔlakaden ye a yɛrɛ ye wulikajɔ caman kɛ a n'a ka délégation mɔgɔw wulila ka se fɔ Segu préfet fɛ ka se gouverneur fɛ gɛlɛya minnu bɛ anw ka yɔrɔ ninnu ka se ka wulikajɔ ka se k'a ɲɛf'u ye kaba hali bi an sigilen bɛ makɔnɔnin na k'an bɔ sisima mɛnɛ o ye gɛlɛyaba ye kaba bɔ sisima mɛnɛ ayiwa Konate sisan ni aw ye gɛlɛyaw dɔn aw yɛrɛ ka dugu mago bɛ jumɛn na joona bi bi in na kaba an mago bɛ lakanako de la lakana an ka école ka se ka kɛ parce que an bɛ yɔrɔ min komi sisan ni kalan tɛ yɔrɔ min ɲɛtaa t'o yɔrɔ la o tuma denmisɛnninw tɛ ka kalan o bɛ wagati joli bɔ a bɛ san 4 ɲɔgɔn bɔ sisan anw ka kalansow datugura a bɛ san 4 ɲɔgɔn bɔ an ka kalansow bɛɛ datugura an ka commune min ni Segu ka jan o da ye Dora commune ye sinon Soba commune ni Segu cɛ kilo 45 de o y'a dɔn o bɛ Segu kɛrɛfɛ kɔrɔw awɔ nka anw ka yɔrɔ bɛɛ yɔrɔ min bi kalan tɛ se ka k'a fa si fɛ bon hali ɲina mɔgɔw menacelen don ko n'i ye sɛnɛ kɛ i ka forojanw na k'u b'i fa donc i k'i ka sɛnɛ bɛɛ kɛ foro sugu ye ɲina welekan jumɛn b'aw bolo ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma dɛmɛ ka se ka don aw ma bon anw kɔni bɛ weleweleda kɛ hali bi jamana ɲɛmɔgɔw ka se ka fɛɛrɛ kɛ u k'u kɔfilɛ an na anw bɛ yɔrɔ min se wɛrɛ kɔni tɛ anw ye welewelema da kɔ tiɲɛ don hali bi an jigi a ma tigɛ faamaw la parce que ko o n'a gɛlɛyara i b'a ɲɛsin wele lase faamaw de ma o tuma anw bɛ aw fara nka a ka se ka an dɛmɛ pour que faamaw bɛ se k'u kɔfilɛ yɔrɔ in na cogo min k'a sababu kɛ gɛlɛya bɛ yɔrɔ in kan fɔ ka dama tɛmɛ tiɲɛ don anw ka yɔrɔw sigi bɛ bagan mara ani sɛnɛ de kan n'a fɔra ko lakanabaliya bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la bagan mara tɛ yen sɛnɛ tɛ yen o tuma an b'a ɲini faamaw fɛ halisa u ka se ka wulikajɔ kɛ ka na ni lakana y'an ka yɔrɔ la pour que an bɛ se k'an ka bagan maraw n'an ka sɛnɛw kɛ cogoya min na tiɲɛ don o weleweleda de kuma an fɛ ka se faamaw ma ayiwa an bɛ Zumana Konate an bɛ i fo ka hakililajigɛ ka fɔ aw ka fanfɛla de la aw ka préfet o minɛna kabi san caman a ma labila jamana ɲɛmɔgɔw k'u hakili to mɔgɔ wɛrɛ kana minɛ ka fara préfet kan hali n'a ka ja préfet yɛrɛ fana ka se ka bɔ banbanciw bolo o tɛ wa n'Ala sɔnna an b'i fo o de y'an ka laɲini ye merci kaba yɛrɛ ni ce anba merci beaucoup ok merci Zumana Konate anw ka bi ma welelen don a ka laseliw tuguni ye an dalen b'a la bɛɛ lajɛlen ka ta a kɔnɔna la Isa Kaba Sidibe a ye kumaso lasɔrɔ Kaba an ka foli b'i ye foli diyara n ye an bɛ foli d'i ma ka foli di an lamɛnbaga n'an filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma i b'a dɔn k'a fɔ sunkalo kɔni a b'a 12 fili la ni wagati min ye wagati ye
mɔgɔw ka jateminɛw bɛ boli min kan o ye ka fɔ ɲumankɛ walew olu wagati ba don nka fanta tɛmɛ ta mɔgɔw ko hakili to ɲumankɛ cogoya la ka sɔrɔ ka an ka jamana ninnu kɔnɔ min jateminɛlen don o ye ka fɔ ɲumankɛw yɛrɛ bɛ ka kɛ fɛn nasuguya dɔw ye ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan kameraman ka ca ka tɛmɛ ɲuman kan ka kɛ mɔgɔ minnu ye olu waleya ninnu o jateminɛna an ka jamanaw kɔnɔ teleso 15 bɛ wele ka na malo bɔrɔ 15 di maa 15 ma olu nasuguyaw vraiment olu man nɔgɔn walima ka jamakuluba fara ɲɔgɔn kan i bɛ taa sɔrɔ tulu bidɔni kelen malo bɔrɔ jukurunin kelen ka tele ni fɛn bɛɛ wele ka n'u jɔ o tigiw la ka fɛn minnu tɛ alu ka dungo fila bɔ ka sɔrɔ i ye mɔgɔ da hakɛ min wele n'i tun ye o tila fila ye dɔrɔn o tun bɛ se ka nafa ɲa olu ye ka sunkalo tɔ laban nka sunkalo di ɲɔgɔnma yɛrɛ kɛlen don i bɛ taa ka taa dɔ ta minɛ bi sini k'o dun ka tila ka taa dɔ ta minɛ sini alors que o nafa ka dɔgɔ i bɛ taa sɔrɔ u bɛ mɔgɔ caman ba fara ɲɔgɔn kan ka fɛn kunkurunin d'u ma u tɔgɔ tiɲɛna u mago ma ɲɛ alors an kan ka hakili to olu la olu nafa ka dɔgɔ kosɛbɛ olu ye yɛrɛ yira kow de ye olu nafa ka dɔgɔ wa a kan ka fɔ a tigiw ɲɛna fɛnɛ nafa t'a la d'accord n'an ma ɲɛ ɲumankɛw kɔ k'an ka kɛ sutura kɔnɔna la siga t'a la o yɛrɛ de fɛnɛ ka di ala ye kosɛbɛ kosɛbɛ mais bɛɛ n'i ka ɲuman kɛ kun don bɛɛ n'i ka ɲuman kɛ cogoya don ayiwa kaba yani an ka don walawalali kɔnɔ an tɛ fiɲɛni bɔ an senkɔrɔ walima an bɛ taga n'a ye direct an tɛ taa comme an bɛ ka min fɔ siga t'a la a kuma a ji ka ca dɔɔni o kama juma tɛmɛlen an tun y'an da don baro dɔ la ni o ye haki kunkanko kibaruya ye ni o ye haute autorité de la communication ye ka kɛɲɛ ni gɛlɛya dɔw donna an ka baaraw kɔnɔna la jɛmukan tɔw ma se ka lase o la bi aw bɛɛ lajɛlen bonya kama an bɛna don kibaruya ninnu kɔnɔna la ka segin a kan ka walawala bɛɛ lajɛlen ka faamuyali ɲuman sɔrɔ anw ka bi sɔgɔmada in na kuma se o ye haki ye kaba n bɛ kuma di ma i y'a fɔ cogo min juma tɛmɛna i b'a dɔn k'a fɔ an kun ye a kuma daminɛ parce que ko mana bin kunnafonidilaw kun kan kuma dɔ la a baaraw ka gɛlɛ a bɛ kɛ mɔgɔw miiri anw tɛ kɛlɛ fu kɛ kuma caman n'i y'an ye kɛlɛ o kɛlɛ la i bɛ taa sɔrɔ an b'an jola kɛlɛ la parce que an b'a dɔn k'a fɔ min kan ka mɔgɔ wɛrɛw ka kɛlɛ kɛ n'i yɛrɛ yera kɛlɛ la kuma dɔw la jiginna yɔrɔ bɛ sɔrɔ i la mais n'an y'an jola kɛlɛ sɔrɔ kuma dɔw la f'a ka ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna haute autorité de la communication an b'o kuma la an ye caman fɔ a la o dongo yani an ka gɛlɛyaw sɔrɔ an y'a yira k'a fɔ haute autorité de la communication yɛrɛ sigira sen kan san 2014 2014 ka a kun dabɔra a ka se ka cakɛda fila de nɔ labila n'o ye CSC ani CNEMA ni o ye min bɛ legal accès aux médias nka o cakɛda in o ma se ka tunu ale nɔ la cogoya si la kelen in kɔni o tununa haute autorité de la communication ye cakɛda de ye cakɛda min ni a ka baaraw bɛnnen bɛ d'abord ka dan kɛnɛya kɛ kunnafoni di baaraw ni ɲɔgɔn cɛ ka jateminɛ kɛ kunnafoni di baaraw la dansagow kana kɛ ka jateminɛ kɛ kunnafoni di baaraw la a baara bɛ ɲa cogo min ka ɲininiw kɛ baaraw bɛ ɲa cogo min a ka baara dɔ fɛnɛ ale de bɛ kunnafoni di cakɛdaw yamariyaw ka dayɛlɛ par exemple n'i bɛ fɛ ka radio dayɛlɛ bi n'i bɛ fɛ ka télé dayɛlɛ haute autorité de la communication cahier de charge dɔ de bɛ a bɛ ɲini k'a fɔ ko i bɛ nin kɛ n'i y'olu dafa radio fréquence bɛ d'i ma walima télé sigiyɔrɔ bɛ di i ma haute autorité de ka baara ye o ye a ka baara fɛnɛ ye jateminɛ ye baara ninnu kɔnɔ jɔn ye dantɛmɛ kɛ jɔn ye kuma jumɛn fɔ yɔrɔ o don ko n y'a fɔ yan nɔ ko monitoring ba b'u bolo télé fɛn o fɛn bɛ Mali la n'a bɛ diffuser Mali la olu bɛɛ bɛ u fɛ yen nɔ walasa k'a lajɛ jɔn ye mun fɔ an sigilen bɛ kuma min na sisan i bɛ taa sɔrɔ o tulo bɛ a la arajo fana b'o cogoya la ten tɔ bɛɛ lamɛnlen don ni mɔgɔ min ye dantɛmɛ kɛ dɔrɔn a bɛ dɔn wa autorité de yamaruyalen bɛ fɛnɛ ni ka ɲangini bere bin arajo walima arajo baarakɛla dɔ kan ka sɔrɔ e k'a ye kuma dɔ fɔ sanction donc autorité jɔyɔrɔ ka bon baara in na kosɛbɛ nka fɛn kura de don a ka baaraw ma se ka walankata halisa n y'a f'i ɲɛna n k'a sigira sen kan san 2014 donc minnu bɛ a la olu b'o mandat fɔlɔ de la o tun bɛ ka cɛ haute autorité ye maa 9 de ye a bɛ b'a ko cour constitutionnelle n'o o composition bɛɛ ye kelen ale fana na maa 3 fɔlɔ dɔ bɛ yen nɔ jamanakuntigi bɛ maa 3 fɔlɔ minnu ta olu bɛ san 7 kɛ mandat la
wa a bɛ a sɛbɛn furaw kɔnɔ k'a fɔ ko yamaruya bɛ olu mɔgɔ saba de cɛla a ɲɛmaaba bɛ se ka bɔ olu de cɛla maa saba wɛrɛ bɛ yen nɔ min ni bulonba ɲɛmɔgɔ assemblée normalement walima bi na CNT ɲɛmɔgɔ o de bɛ o maa saba sugandi a maa saba tɔ n y'a f'i ye n ko maa 9 don a maa saba tɔ kunnafonidilaw de b'o sugandi u ni ɲɔgɔn cɛ kunnafonidilaw ko i n'a fɔ anw jama ka ca jamanakuntigi ye mɔgɔ kelen ye assemblée président ye mɔgɔ kelen nka anw jama ka ca anw b'an ta kɛ kalata ye ni anw ye kalata kɛ ni anw ka maa saba ni danaya dara maa saba minnu kan anw cɛla olu bɛ taa ka taa an représenter haute autorité de la communication na HAC Fanta Tomota baara in haute autorité de la communication in a kun ye bɛɛ ka se ka kɛ a kɔnɔ walasa an ye nin fɛn o fɛn fɔ kunnafonidilaw jɔyɔrɔ ka bon a la kun jumɛn na nin fɛn o fɛn bɛ fɔ walasa ni dantɛmɛw bɛ kɛ maa minnu ni olu ye professionnels ye kunnafonidi baara la n'o y'a sɔrɔ par exemple jamanakuntigi ye dɔ nommé assemblée président ye dɔ nommé nka kunnafonidila minnu ni olu bɛ a ko cɛla yɛrɛ n'olu bolo bɛ dɛgɛ la a dɔnnen don k'a fɔ hakilina dɔ bɛ olu la min a bɛ se ka kɛ o tɛ mɔgɔ 6 tɔ ninnu na mɛ u tɛ se k'u bila en minorité u tɛ se ka mɛ u kɔni hakili bɛ to k'a fɔ anw ye kunnafonidilaw de bon olu ka mandat ye san 6 ye donc haute autorité de la communication sigikan n'a sigikun ye nin de Fanta Tomota. D'accord kaba anw ka sugantili sera hakima bi sɔgɔmada in na kun jumɛn na an ka sugandili sera a ma k'a sɔrɔ kɛ mɔgɔ caman ye hakilinan dɔw sɔrɔ a la kaban kabi a bɛ ɲini ka na dɔgɔkun damadɔni bɔ a kuma bɛ sen na arajow ni télé caman na mais ka don a dogodogo ɲɛw la mɔgɔw ka se k'a faamu n y'a f'i ɲɛna ko mɔgɔ 9 minnu ni olu kan ka don tɔw bɛɛ y'u ka mɔgɔ saba sugandi novembre kalo tile 24 san 2021 kunnafonidilaw y'u ka jɛrɛ kɛ jɛrɛ min senfɛ u ye kalata labɛn kalata labɛnnen k'a fɔ bon anw bɛ fɛ mɔgɔ minnu ni olu bɛ fɛ ka taa haute autorité de la communication na kunnafonidilaw ni ɲɔgɔn cɛ a ye nana aw ka sɛbɛn furaw ye walasa aw ka taa haute autorité de la communication na mɔgɔ 5 y'i kan bɔ mɔgɔ fɔlɔ Aramata Dia ale ye radio Gintan o tigi ye filanan Beshir Diop yɔrɔ kunnafonidilaw ni mankutu fɔlaw olu bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ olu ka baaraw ye kelen ye a bɛ fɔ minnu ma ko publicitaire walima communicateur anw ni olu ka baara bɛ taa ɲɔgɔn fɛ nka an tɛ baara kelen ye kosɛbɛ tɛ olu ye mankutu fɔlɔ a bɛ fɔ olu ma ko publicitaire olu caman bɛ agence de communication ale bɛ bɔ olu dɔ la Bashir Diop mɔgɔ sabanan Basiriki Ture ale ye kunnafonidila minnu bɛ yen n'olu bɛ sɛbɛnni kɛ journaux o jɛkulu ɲɛmaaba ye ale a bɛ fɔ o ma ko ASEP ka fara o kan Abubakar Banizan o fana ye kunnafonidila jɛkulu dɔ maa ɲɛma ye Dado Kamara o ye journal annonceur maa ɲɛma ye nka ale bɛ maison de la presse o bureau la ninnu maa 5 de y'u bolo bɔ haute autorité de la communication k'olu bɛ taa kunnafonidilaw représenter a la élection kɛra maa 5 de ni ɲɔgɔn cɛ o maa 5 la Aramata Dia n'o ye Gintan tigi ye ale ni kunkɔrɔtanba bɔra a la ale ye voix 14 sɔrɔ hakilila jiginna ni vote in yɛrɛ la maa 51 o de bɛ vote ka sɔrɔ kɛ jɛkulu 51 o de b'a kɔnɔ Aramata Dia ye voix 14 sɔrɔ Beshir Diop o ye voix 12 sɔrɔ Basiriki Ture o ye voix 11 sɔrɔ Abubakar Banizan ye voix 8 sɔrɔ Dado Kamara ye voix 5 sɔrɔ a dun bɛ taa mɔgɔ minnu ka voix cayara ni min ta ye donc mɔgɔ fɔlɔ min n'o taara HAC la o kɛra Aramata Dia ye Gintan tigi filanan kɛra Beshir Diop ye ka sabanan kɛ Basiriki Ture Fanta Tomota labɛnw bɛɛ sabatira k'a fɔ ko sisan kɔni ko bɛɛ ɲɛnabɔra HAC mɔgɔw dɔnna an bɛ taa ko wɛrɛw la nka dabaliban kɛra min ye décembre kalo la a yera k'a fɔ ni baara ninnu bɛɛ banna wagati min jamanakuntigi kan ka décret signer k'a fɔ bon aw maa 9 aw de ye HAC baarakɛlaw ye désormais HAC baarakɛlaw ka décret bɔra maa 8 de b'a la maa 1 tɔgɔ b'a jɛ n'o ye Basiriki Ture ɲininkali kɛra fan bɛɛ fili de kɛra wa munna HAC min ni maa 9 kan ka sɔrɔ a la munna maa 8 de bɛ a la donc wulikajɔw daminɛ maison de la presse yɛrɛ ɲɛmɔgɔ ye wulikajɔw daminɛ ka da bɛɛ kɔngo sa ka ministre ɲininka
ka fɛn bɛɛ kɛ o début kunnafoni foyi ma di ko a y'aw jɔ fɔlɔ k'a ko bɛ ka jateminɛ a y'aw jɔ fɔlɔ don o don taa ni ka sigi bɛ kɛ k'a ko bɛ ka jateminɛ a tɔ laban maison de la presse ɲɛmɔgɔ n'o ye Banjugu Dante ale wulila ka se premier ministre yɛrɛ ma premier ministre de fɔlɔ ye kuma fɔ ale ɲɛna ko ko aw ka cɛ min ni aw b'o kuma la n'o ye Basiriki Ture ye ko cɛncɛnni ka tiɲɛ na ko enquête de moralité de kɛra aw ka kalata in kɔfɛ k'a yira la k'a fɔ ko sigasiga bɛ a la n'a bɛ kɛ mɔgɔ ye min ni o bɛ nin ko in jaabi ka ɲɛ ɔ kunnafonidilaw na ka na ɲɔgɔn ye fɔlɔ dɔ kɛ février kalo la san 2022 in na kunnafonidilaw ko ye kunnafoniw di ɲɔgɔn ma k'a fɔra ko moralité sɛgɛsɛgɛliw kɛra tuguni ministre fana ni kɛrɛfɛmɔgɔ dɔw y'u dama suɲɛ k'a fɔ ko kunnafoni sɔrɔla ko Basiriki delila ka kaso kɛ ko tɔ bɛ yen nɔ k'o ŋunuŋunu wuli o tɛ nkalon ye Basiriki delila ka kaso kɛ situation dɔ la situation min ni mandat de dépôt dara a kan yani yɔrɔ n y'a f'i ɲɛna ko mandat de dépôt bɛ da mɔgɔ kan ka sɔrɔ kiiri ma kɛ mandat de dépôt dara a kan ko a bɛ se ka balan dɔn kiiri la a ma kɛ mankan ye a ma boli contrairement à beaucoup de gens aujourd'hui mɔgɔw n'u kiiri dɔr'u kan u bɛ boli a ma boli mandat de dépôt dara a kan ka taa bila fo kasobonba la ka kalo caman kɛ ka sɔrɔ k'a ka kiiri kɛ kiiri kɛlen a zɛrɛ nin jɛ kan kiiri y'a yira k'a fɔ ko jalaki min binna Basiriki kan ko k'a jibinna don ko tiɲɛ tɛ d'accord kiiri ye a jabajɛya k'a fɔ ko ko fili kun kɛra ko i minɛna ka mandat de dépôt da i kan ko kiiri min kɛra ko e nɔ tɛ ni a fɔra k'a fɔ ko o mɔgɔ kelen halisa fo n'o y'a sɔrɔ jamana ɲɛmɔgɔw dalen tɛ jamana kiiri la jamana kiiri de y'a jɛya k'a fɔ ko cɛ min filɛ k'a nɔ tɛ ni o ko bɛ ka continuer halisa cɛ mana kun bɔ ko o ko nɔfɛ ko a delila ka taa kaso la n'a fɔra ko mɔgɔ o mɔgɔ delila ka taa kaso la i ka diɲɛnatigɛ kɔnɔ zango mandat de dépôt la ko o tigi ka moralité man ɲi mais Kaba Basiriki ka nin situation ye fɛn jumɛn de bɛ k'a bloquer nin niveau la walima jɔn de bɛ k'a bloquer mɔgɔ bɛ se ka hakilina fila miiri d'abord n'i ye a ta ka jate minɛ ministre min n'o bɛ kunnafoni ko kunna dakun kɔrɔ b'o ni kunnafonidilaw ni ɲɔgɔn cɛ d'accord o de la ka kuma dɔ fɔ kunnafonidilaw ma kunnafonidilaw jabala yɛrɛ ma la parce que kana ɲina k'a fɔ ko ministre maître Aruna Touré de don ale de bɛ communication kunna ale ye plateforme groupe armé o mɔgɔ ye don la ale n'a ka mɔgɔw taara k'u bɛ taa conférence de presse dɔ kɛ kunnafonidilaw jabala la salle fitinin dɔ kɔnɔ o y'a sɔrɔ banque dɔ ka activité bɛɛ o kun kɛlen don ka kunnafonidilaw wele a bɔra ka na ko ka kunnafonidilaw dɔgɔya ko n'a fɔra ko wari ko kunnafonidilaw b'u pan ka taa ko ka sɔrɔ k'olu bɛ faso ko la ko mɔgɔ si ma na olu ka conférence la a don a gɛlɛyara ni kunnafonidilaw ni ɲɔgɔn cɛ o ye dakun kɔrɔ dɔ ye premier ministre fana ni jalaki min binnen don ani soupçon min bɛ premier ministre kan o ye k'a fɔ masurunamɔgɔ dɔw bɛ premier ministre la a jateminɛlen don ko premier ministre bɛ fɛ k'o tigiw don hakili la Basiriki place la kunnafoniw de don donc blocage bɛ fan jumɛn parce que minnu fɔra olu ma faamu cogoya si la n'i ko ko kasoladonko kuma in kiiri de y'a jɛya k'a jabajɛya k'a fɔ ko kuma min ni jalaki min kun binnen don a kan k'o tɛ tiɲɛ ye enquête de moralité ye jumɛn ye sisan enquête de moralité dan ye hali bi kunnafonidilaw ka jɛkulu ASEP o maa ɲɛma don kelen kunnafonidi gafe b'a bolo fila kunnafonidilaw de y'u ka danaya d'a kan o tuma kunnafonidilaw b'u ka danaya da mɔgɔ kan moralité ɲuman tɛ mɔgɔ min na mankutu ɲuman tɛ mɔgɔ min na wa k'a sɔrɔ mɔgɔ tɛ se ka kunnafonidilaw baara kɛ ɲɔgɔn dɔ ka kunnafonidilaw bɔ bi in na n'i ye mɔgɔw ɲininka kunnafonidi bankun kɔnɔ ko Basiriki Ture mɔgɔ don mankutu ɲuman bɛ min na wa walima mankutu ɲuman t'a la i b'a dɔn k'a fɔ ko mankutu ɲuman bɛ a la o tuma olu y'o moralité ko kuma bɔ yɔrɔ jumɛn ɲininkali tɔ min bɛ yen donc blocage an t'a dɔn a bɛ ka bɔ yɔrɔ min jusqu'à présent kunnafonidilaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ k'o kuma de fɔ alamisa tɛmɛnen k'a fɔ ko gɛlɛya min bɛ yen nɔ a ka ɲɛfɔ ka ɲɛ ka sɔrɔ ka mɔgɔ wɛrɛw de bɛ yen nɔ kuma caman mɔgɔw tɛ jalaki bi jamanakuntigi a mɔgɔ wɛrɛw de bɛ ka jamanakuntigi Asimi Goita bila fili kɔnɔ ko in na d'accord Kaba nin ko in tɔ dun bɛna kɛ cogo di walima nin y'a ko bannen ta wa maa 8 minnu bɛna don haki kɔnɔna la a bɛ dan olu la wa a tɛ dan olu la k'a sɔrɔ kɛ kunnafoni sɔrɔla ko nin baara ninnu na fana ka fara u ye olu minnu kɛ k'u bɛ k'a ɲini ka mɔgɔ wɛrɛw sama ka na min kɛra deuxième ye n'o ye Bokar Banizan ye ko wele kun bilal'o ma ko k'a teliya ka na ni a ka CV ye walasa o ka Basiriki nɔ labila o ko k'ale tɛ se o ye wele bila Dado Kamara fana ma
ko Dado Kamara fana ni ko iti boli kana ni ka CV wala ka angi bla basi ki place la Dado Kamara fana ngo ko ayi kale te son nga dabaliban ko ye mi to fla munu be sanfɛ ndo ye Aramata Dia ani Beshir Diop ye cɛncɛn nga tiɲɛna olu bɔra kunnafondilaw kɔkɔrɔ ka taa prestation de serment kɛ cogodi ta ka bu kɔkɔrɔ cogodi ka i dogo kunnafondilaw la alu ma kunnafondilaw munu ye danaya da olu kan k'u bila ka taa que ce soit publicitaire olu ka ɲɛmɔgɔ ye Sidi Daɲɔgɔn ye n'o ye Spirit Maken ma ɲɛma ye kunnafondilaw ka ma ɲɛma o ye Banjugu Dante k'a sɔrɔ prestation don ni nin suguya bɛ kɛ i b'a f'i limana i b'a f'i balimaw i b'a fɔ i baarakɛɲɔgɔn ye k'a fɔ ko an ka prestation bɛ yen bi n'o kɛra fɛn min ye kunnafonidi baara ye mɔgɔw bɛ bɔ a kalama mɔgɔw bɛ taa nka olu y'u den en catimini ka taa prestation kɛ ka kɛ hakimu mamuru ye ka sɔrɔ bɛn ma kɛ nin ko in na u mɔgɔ sabanan min kan ka taa kunnafonidilaw nɔ labila o mɔgɔ sabanan o ka ko ɲagaminen don nin cogoya la tantɔ olu tun bɛ se k'u jɔ ka an tɔw makɔnɔ walasa olu ka prestation kɛbaliya o tun bɛ kɛ sababu ye yelen tun bɛ da ko in kan o tun kunnafonidilaw ka pression tɔ bonya walasa an k'a dɔn tigitigi ko min bɛ yen nɔ n'a fɔra an ye tigitigi k'a fɔ ko Basiriki jalakilen don nin de la an bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ ko tiɲɛ don an tun b'a f'u ɲɛna Aramata Dia Beshir aw bɛ se ka taa aw ka prestation kɛ mais o ma kɛ foyi foyi olu ye u dogo ka taa ka t'u ka prestation kɛ ka anw tɔw to yen sisan kunnafonidilaw kɔni bɛ kɛlɛ la sa o de la kunnafonidilaw ka maaɲɛma Banjugu Dante y'a jɛya k'a fɔ ko u mɔgɔ communicateurs ka mɔgɔ kɔni ko tɛ mais Aramata Dia tɛ Mali kunnafonidilaw représenter hakili la bilen wa a ka mandat y'a yɛrɛ kelen ka mandat ye kunnafonidilaw ka mandat tɛ o ye Banjugu Dante ka kuma ye n'o ye maison de la presse maaɲɛma ye. An dalen b'a la faamuyali caman sɔrɔla bi walawalaliw la wagati yɛrɛ fɛnɛ banna o bɛ dan sigi sɔgɔmaden na jɛmukan na ka bɔ kumakuncɛ kuma ni folikan labanw. Kumakuncɛ kuma ye dɔrɔn ko in Ala ka jisuma k'a fura ye ka hakili ɲuman di a mɔgɔw ma parce que n'a ma ɲɛfɔ ka ɲɛ kuma o kuma a bɛ kɛ mɔgɔw miiri ko mankanfu de don mankanfu tɛ Basiriki yɛrɛ tɛ bilen parce que hɔrɔn c'est pas parce que a bɛna don hakili kɔnɔ mais hɔrɔn n'a fɔra k'a fɔ ko enquête de moralité kɛr'i kan o ye ko wɛrɛ de parce que o y'o donné i ka denbaya la o y'o donné i danbe la Mali kɔnɔ k'a fɔ k'a fɔ ko enquête de moralité kɛrɛ ka kɛ moralité man ɲi avenir la a bɛna kɛ cogo di a ka journal bɛna kɛ cogo di mɔgɔ min ka moralité man ɲi o kɔrɔ ye k'a fɔ ko mɔgɔ man kan ka hali o ka journal kalan mɔgɔ min ka moralité man ɲi mɔgɔ n'o tigi tɛ jɛ mɔgɔ min ka moralité man ɲi mɔgɔ tɛ se ka hali denmuso di o ma donc fo ko in ka jabajɛya k'a fɔ an ŋaniya tun ye k'a bɔ a la ka mɔgɔ wɛrɛ don nka an ye nin kuma in fɔ ten là on peut être d'accord mais nin cogoya la tantɔ mɔgɔw bɛ kɛlɛ kɛ nin kelennin na jusqu'au bout. Ok, folikan b'i bolo teliya la. Folikan dɔrɔn an b'a di maître Ndiaye ma ale Haut Conseil islamique olu ka conseil juridique an b'a fo ka honorable Fatumata Danbele fo CNT kɔnɔna la honorable Jarasuba an bɛ a fɛnɛ fo ka Aba fo Segukaw fɛ yen nɔ Iba Sanogo Mohamed Traoré soldat an bɛ a fo ka Mohamed Karambe fo ka Ibe Bengana Ibrahim Traoré Ibe an bɛ a fo a n'a furumuso Aya an b'u fo ko Amadu nana jumɛn d'an ma. Tomati a ye layidu dɔ dafa a ye layidu dɔ dafa bi an bɛ Amadu Lasana Konare fo a nana tamati ba di ne ni Fanta Tomota ma k'a ni ci ko foro ɲɛna Amadu merci beaucoup an dar'a la sisan oui dɔɔni pas totalement awɔ dɛ Geneviève Keita an bɛ sɔgɔmada fɛ foli di ale ma a bɛ Jalakɔrɔbugu la Fanta Dumiya an bɛ ale fɔ ma ɲinɛ Marietu kɔ ale bɛ Segukaw fɛ yen nɔ fo ka taa se Aminata Konanjima o y'a ba ye tonton Abiba Elebo an ka foli bɛ a ye an ka furumuso an ka foli bɛ a fɛnɛ ni sanga kofɔlen na an bɛ Dayiko fo yan nɔ fo Diboli k'an kanubaga kelen kelenna bɛɛ lajɛlen fo an se kɛra kibaruya min ye bi ka di aw ma bi tɛnɛndonya in na avril kalo tile 18 o tun ye nin ye an bɛ wuli k'an sigiyɔrɔ to Adel Samaki bolo ale bɛna dugu kunkanko kɛnɛ sigi sini sɔgɔma 7h30 an bɛ segin ka ɲɔgɔn lasɔrɔ Ala ka tile hɛrɛ